Bamako ana lamini na bolmada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Boubacar i k'a dɔn nin waati min ye foli fana ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen sabula tubabu sa yɛlɛmani Boubacar Sidiki i k'a dɔn o ye sini ye an y'a ɲini Ala fɛ lamɛnbaa minnu dugulen don an na n'u b'an lamɛn dɛmɛbaw ani lapasabaw Boubacar san wɛrɛ ɲanw an k'o fana kɛ ɲɔgɔn fɛ Ala ya Rabbi Boubacar Sidiki i k'a dɔn kɛnɛya ani hɛrɛ baden la Boubacar Sidiki i k'a dɔn fiɲɛ o fiɲɛ walima ayiwa kelenko kelenko n'a sɔrɔla o kɛra an fɛ ɲinan sa kɔnɔ an bɛ ka to ɲini kɛ sabula min ye baara kɛ ko ɲuman ye o ɲini dɔ don Boubacar i k'a dɔn o bɛ se ka na ni fili ye n'o tɛ min ka di lamɛnbaw ye Boubacar Sidiki u b'a fɛ ka min mɛn u b'a fɛ ka min ɲɛ ɛlɛ ni o de kɛli ka d'an ye Boubacar Sidiki k'a dɔn radio Jɛkafɔ ɲɛmaaso to a la an bɛ san bɛɛ kɛ an k'a ma to a kana bɔ ni heureuse année sabula nin ye jɛmukan laban ye min ye san 2025 i k'a dɔn nin y'a jɛmukan laban ye ayiwa min ye ayiwa revue de presse n'o ye kunnafoni bala ye Boubacar e min ye n d'a ma ɲɔgɔn ye n'an jɛlen bɛɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn n k'an ka yafa ɲini fana fɛ i fana ka yafa ɲini fɛ non ne bɛ miiri fɔlɔ awa kuma Ala kana to i ka yafa n bɛ miiri fɔlɔ kasuladen kɔrɔ ne bɛ yafa deli fɛ o t'a n'i ye dogo dɔ k'a la i bɛ taa turu fɛ ayiwa yafa ma yafa ɲini bɛ ka kɔ awa yafa ma sa yafa ma hali n'a kɛra tile kelen i bɛ taa turu maa sigi ten i da bɛ jala la maa sigi ten n k'i ka yafa ma n y'o de f'i ye sa n bɛ hakili miiri fɔlɔ miiri t'o la sa cogo di Ala ka ni maa k'i ma i ka yafa ma tile 365 waati dɔw la tile 366 e ye fɛn minnu k'o kɔnɔ ka ɲɛsin ne ma ani kuma minnu fɔla e t'o kalama ne yafa de n y'a dɔn n ye kojugu kɛ o de la ne yafa de yafa la a diyara n ye Boubacar i k'a dɔn k'a ɲini min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na i k'a dɔn Gibson Control ale bɛ nɛgɛw la Ahmed Jakite ale bɛ jaw la ni Jibi ye yamaruya di an b'an jour kunnafoni kan o bɛ fɛ naam ne ko bala cogo bɛɛ Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain Worodugu Jekwa ni Foroba Ɲada a boloko siɲɛ 7,392 o don Bedi Darame ka bɔ Faransi o kɔrɔkɛ o de ka journal don halisa wa Boubacar i k'a dɔn min ye Majasa Kaba bɛ ni Bedi cɛ de foyi a précision ye jumɛn ye sisan la précision est que maa min ye fana ta a nana fo i ko kuno awɔ a nana ɲini ba tun bɛna visi surprise k'i la n ka maa don n ka maa don an bara ka dama tɛ yan n'i ma ko lajɛ mais non mais j'ai rien dit de grave ayiwa an ka taa a kɔrɔkɛ c'est un grand homme politique nka Ala y'a miniji dɔgɔya n burankɛ fana kun don n'i y'o fɔ o ye kojugu de yan Boubacar Mamadu Hawa Jaabi Gasama a bɛ latigɛ bolo Boubacar Sidiki k'a dɔn Abijankaw fɛ yen sariya kɔni kun kɛlen bɛ k'a nɔ min na a bɛ waatinin bɔ Boubacar ko in kɔni hali bi n'a ka bɛ a nɔgɔya n tɛ ban sabula min ye a ka sɔrɔ nin donbaa ye Boubacar tile 2 in na o kumana min ye kunnafoni ye a y'a fɔ k'a jɛya sisan kɔni da bɛna don a ka ko de la Boubacar Sidiki sabula juge d'instruction o ye sɛbɛnfura dilan ni k'a jira k'a fɔ min ye tribunal de première instance Abidjan i k'a dɔn a n'olu de bɛna ɲɔgɔn ye olu bɛna a ka kiiri tigɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye nin bɛɛ kɛ a datugulen kun don da kuma don kuma na sɛbɛnnikɛla ko nin min filɛ nin ye nin ye ko ɲuman ye nin b'a jira k'a fɔ kiiri yɛrɛ bɛna da kɛnɛ kan min ye kumaw ye k'u sara ɲɔgɔn na ni ka ɲɛfɔli kɛ nka n'i b'a ɲɛdɔn Mamadu Hawa Jaabi Gasama député kɔrɔ jalaki ni jalaki min b'a ka a fanga ka bon dɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn Kororikaw ka sariya bulon olu y'a ɲangi min na o de y'u ka jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara a y'o nani Boubacar Sidiki k'a dɔn sariya cɛtigɛden min bɛ yen article 264 Boubacar Sidiki k'a dɔn jamanakuntigi nanini o ye ɲangini ye i n'o ka kan o k'i bɔ yen a ye toitiɲɛw ani toitiɲɛw ta Boubacar Sidiki k'a dɔn sariyakisɛ fana min bɛ yen article 387 o fana n'o b'u ka jamana sariya bulon kofɔ o fana bɛ ɲangini fana kofɔ o nɔfɛ nka min ye
ye Mamadu Hawa Jaabi Gassama nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka fɔ a fɛ kuma jumɛn in dɛ sɛbɛnnikɛla ko san 2022 gɛlɛyaw nana da ɲɔgɔn kan Mali ni a sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Côte d'Ivoire i k'a dɔn gɛlɛyaw nana da ɲɔgɔn kan sabula CEDEAO o don i bolo mana bɔ Mali nɔfɛ ko f'a k'an dafiri wagati i k'a dɔn sɔmin kɛra caman kɔni y'a jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara bɛ ko in ju la wagati a ko o gɛlɛya o ye Mali sɔrɔ a barika bonyana kosɛbɛ min kɔni Mamadu Hawa Jaabi Gassama ni maa min b'a dɔn ale kɔni mana kuma daminɛ i k'a dɔn a ti fɛrɛ minɛ a y'a das'a kan k'a das'a kan fo ka taa ɲininka Alassane Dramane Ouattara ni ka t'o sɛbɛkɔrɔ doya wagati sabula a jaw bɛ yen a kumakanw bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko nin jalaki minnu dalen don ɲɔgɔn kan a bɛna kiiri ka ɲɛsin nin de ma nka a ka sɔrɔ nin donba n'o ye cɛkɔrɔba den ye o ko min ye nin ko ninnu ye nin t'ale guwa kamana na nka an bɛ don min na ko bi hali bi n'a ka bi Mamadu Hawa Jaabi Gassama n'i y'a mɛn présomption d'innocence o kɔrɔ de hali bi jalaki sinsinlen tɛ k'a fɔ a y'o kɛ a bɛ n'a fɔ hali bi ayiwa sigi kelen don ka a jo n'a jalaki de kɔnɔ o tuma ale bɛ wele dakɛ kumakɛlaw ni journalistes an bɛ kɔrɔfɔ minnu fɔ o kana kɛ sababu ye i k'a dɔn kiiri i k'a dɔn ka sin k'a garaba kɛ ni ka taa ko in gɛlɛya o tuma mɔgɔw k'u kuma cogo dɔn Mamadu Hawa Jaabi Gassama a mana tigɛ da o da la maliden don i k'a dɔn ayiwa jamana ɲɛmaaso i k'a dɔn a ye baara caman k'o fana na n'o y'i bɔ yen gɛlɛyaw dara ɲɔgɔn kan Mali ni Côte d'Ivoire cɛw sabula CEDEAO ka nin mankan in ni ka laban min ye Côte d'Ivoirekaw ka cɛ 49 min kun minɛna an ka jamana mɔɔw fɛ wagati nin bɛɛ ye gɛlɛya ye min kɔni ye tasuma don ani ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ka sigi gɛlɛya o tuma an bɛ don min na ko bi a ka surundonba min ye Maître Mamadou Ismaël Konatɛ cɛkɔrɔba den a ko bɛɛ ka se ayiwa i da la an ka sabali Abidjan ni Bamakɔ cɛ wagati i k'a dɔn gɛlɛya a ti bali ka kɛ nka ni da ɲumanw donna na a ka ca Ala fɛ ko in kɔni a bɛ sɔn ka nɔgɔya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le républicain Worodugu Jeko ani Foroba Ɲada ni n tɛgɛ don n'o républicain kelen n'o bɛ bɔ maa min ka fasiri ye nin ye o ye Agibu Sogodogo ye Agibu ko min ye anw ka CNT kɔnɔna maa fila ye n'o ye Conseil national de transition maa fila ye dɔ ye Biton Mamari Kulubali ye dɔ ye Mulayi Keyita ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye CNT o wasadenw ye o kɔni b'a ye k'a fɔ min ye Maître Mutaka Tali ye politikitɔ minnu n'olu kɔni filɛ a to ka taa sa an bɛna cɛkɔrɔba dɔ koyi maa bɛ se ka Mutaka ka maakɔrɔbaya la wa i fana waliju bɔnɔ de don mun ye maa bila ɲɔgɔn na jɛ ye Ayisa waliju talosi de don o de la k'i k'a fɔ ko ba talosi de koyi politikitɔw minnu bɛ yen n'olu kɔni filenkolonjila k'u da kolonji i b'a ye k'a fɔ olu kun y'a jira waati dɔ la k'a fɔ u na bɔ ni ka taama wa maa fila bɛ CNT kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɔla ni k'u sɛbɛkɔrɔ jaabi o de ye Biton Mamari Kulubali ye CNT maa don ka taa se Mulayi Keyita ma o fana ye CNT kɔnɔna maa dɔ ye ninnu kɔni ye kuma fariman caman fɔ min ye ni politikisɔn ɲɛmaa ninnu ye u y'a jira sa k'a fɔ min ye danaya olu n'o da ba Mutaka kan waasa a ka se ka wuli k'olu ka sɔrɔnali don baw u taara jalaki sɛbɛn don ka ɲɛsin ni maa kofɔlen fila ma u taara m'a faamu ne m'i ka kuma in faamu e m'a faamu maa fila in olu ka sɔrɔndonba de ye Mutaka ye wa ayi dɛ yalima ba Mutaka de b'a la k'u kɛlɛ ba Mutaka de b'a la k'u kɛlɛ politikitɔ minnu ci la dɛ o ɲɛmaw bawo ni maa fila n'o ye CNT maa fila ye u ye kɔrɔfɔ dɔ de fɔ o kɔrɔfɔ in de ma bɛn u ma d'accord e y'a dɔn a kɛra jaw de ye ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'i di y'o kɛ bɛɛ e ni pôle national de lutte contre la cybercriminalité n'o juges bɛ ɲɔgɔn ye jalakili sɛbɛn taara don yen de u fɔlɔla anw ka sigida fɔlɔ ani min ye sigida wɔɔrɔnan ye politikitɔw to a la e ko o ma wuli k'u ka hakɛ ɲini ye wa o ma se ka sira sɔrɔ a ko kɔni bɛ senna a ma kuncɛ fɔlɔ nka ni min fana nana bila a la n'o de Biton Mamari Kulubali ye ka taa se Mulayi Keyita ma CNT kɔnɔna wasadenw don wa n'u ko a jirala fana ko u ye video minnu kɛ ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye réseaux sociaux sanfɛla ye CNT i b'a ye k'a fɔ min ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité kumakan minnu bɔla u da kɔnɔ ka ɲɛsin ni politikitɔ ɲɛmaa ninnu ma a bɛ o kɔn kosɛbɛ o de juru la sa olu ye danaya da ba Mutaka kan
wasa a ka se ka taa kɛ olu senkɔrɔma dondoba ye ka kuma u cɔ a la wasa min ye kɔrɔfɔ min bɔla ni maa fila da kɔnɔ ka ɲɛsin politiki tɔ ɲɛmaa ninnu ma u ka se ka u taabolo n'u nabolo dɔn wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni e ko bɛɛ lajɛlen min taa fan dɔ nɛnɛ tɛmɛlen wa k'a sabu kɛ décembre kalo tile 29 san 2025 pôle national de lutte contre la cybercriminalité u kɔni ye jaabi bɔ ni ka bɛn canjala bawo n'i ye ko in yɛrɛ jujɔ k'a ta k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a kun fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ o da donna waleya in na ka bɛn octobre kalo de tile 2 ma san 2025 o sen fɛ sa u kun y'a jira k'a fɔ ko min ye Bahamutaga yɛrɛ ka fɔ la ko min ye conciliation ye o kɔni k'ale kɔni dabali banna o la o de ye maa fila bɛɛ jalakiliba o minnu daan bɛ jalakili sɛbɛn don o a don bɛ minnu a ma don minnu kanuya na o ninnu bɛɛ lajɛlen fan fila k'olu kun kan ka nafolo de sara min kɔni bɛna bila tribunal ka bolo kan ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ni k'a kiiri kɛ ka se a hakɛ la musaka minnu bɛ don a la avocat ka taa ni ka segin n'u ka taji ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ a kɔnɔ o musaka n'i y'o hakɛ fana lajɛ 5,500,000 ani 100,000 o de kun kan ka sara waasa ni taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔrɔfɔ ninnu bɔla pôle national de cybercriminalité o juge da kɔnɔ ka bɛn octobre kalo tile 2 ma san 2025 nka n'i y'o fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ko kɔni tɛ ntɛnna fo ka taa se novembre kalo tile 27 ma san 2025 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye fana Bahamutaga ka fɔ la ko min ye juge ye olu kun y'a jira k'a fɔ k'u n'u ka jaabiw di ka bɛn ni décembre kalo tile 29 ye min ye décembre kalo tile 29 ye Bahamutaga kɔni a n'a ka maaw taar'u jɔ kɛnɛ kan pôle national de lutte contre la cybercriminalité o kiiribulon kɔnɔna na wa jirala ko kura tun k'a fɔ juge y'a jira Bahamutaga la k'a fɔ k'olu kɔni kun ye date min di n'o o de ye décembre kalo tile 29 tɛmɛlen san 2025 e k'o date k'o ma o b'a jira k'a fɔ ko kiiri ka a kuntagala janyana kojugu wa ko kiiri k'a tɛ se ka k'o kɔnɔ a kɛra min ye b'a dɔn wa o de ye ka kiiri bila kiiri de bila la pewu procédure annulée a baara banna min ye Bahamutaga ye ale kɔni ko jamana min kɔnɔ ko sariya n'a kan ka sira taama n'o ye sira jɛlen ye k'olu n'o ta kɔni da ni ka munumunu salo kɛ halisa u tɛna salaya bawo min ye u ka sariya ko ye u b'a fɛ sariya de ka fɔ jamana kɔnɔ wa min ye ni maa fila ye u ye kɔrɔfɔ minnu ta n'a kɔrɔfɔw fariyala ka ɲɛsin politikitɔ ɲɛmaaw ma u n'u ka tɔndenw ko a ko min ye sariya ye k'a kan ka sɛbɛkɔrɔ kuma na ko n'o tɛ k'a laban k'a na kɛ fɛn ye maaw n'u miiri u hakili la o fana wale koyi Bahamutaga ma dan o ma min ye Musa Mara ye Musa Mara i y'a dɔn ale fana a bɛ kaso kɔnɔna na a ka taabolo a n'a yɛrɛ ka kiiriko bɛ danga min na a fana a n'a bɔ a ka taabolo bɛɛ lajɛlen kalama n'Ala ye o fara an si kan min ye janvier kalo nata ye o tɛ i panko kelen ni ɲɛ wawa ye wa min ye janvier kalo tile 19 ye san 2026 min ye Musa Mara ye a fana n'a taabolo n'a bɛ taa so walima n'a bɛ to kaso kɔnɔna na o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen u n'a sugu dɔn n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Bahamutaga ye halisa a y'a jira k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔna na sariya k'a kan k'a ka sira taama maa minnu bɛ n'olu kan ka jalaki wa kana kɛ k'a fɔ k'i bɛ jɔyɔrɔ dɔ la sariya k'a bɛ pan i kan wa sariya k'a kan ka boli maliden kelenna bɛɛ lajɛlen de kan i ye faama ye o wali i ye fantan ye walima i bɛ jɔyɔrɔba dɔ la nin bɛɛ lajɛlen de kan ka lajɛ sariya man ka ɲɛda lajɛ k'a la maa minnu bɛ yen n'olu ye filibaaci ko kɛ walima u ye kuma fɔ kuma polokotolen u kan ka jalaki wa n'u ma jalaki k'a bɛ kɛ sabu a bɛ to maanifinw hakili la nin ye n ko ye sɛbɛn fɛn y'a salo ka bɔ le républicain kɔrɔ a k'i bɛ se k'o dogo a ka fatiri dun tunkara ne ko bala cogo bɛɛ di Bakatiriki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Maliko ni sɛbɛnfura in y'a bolo ko siɲɛ 20 ye maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye Adama Jara ani Fatumata Sɔ Adama ko Bakari n'i ye marifa mankan mɛn ko kiriw ka n'i bugu o kisɛ ma b'i kan n'i ye marifa mankan mɛn kiri kɔni ayi o kisɛ m'i sɔrɔ n'a kisɛ o kisɛ y'i sɔrɔ i t'o mankan mɛn Bakari INPS foroba cakɛda i k'a dɔn ɲuman bolo fara min ye jamana in ye Bakatiriki k'a dɔn yɛlɛma foroba baarakɛla a b'o de kɔfɔ min ye kɔrɔlen ye i k'a dɔn ale kɔni ye sira bɛɛ lajɛlen siɲɛ sa ni ka sɛbɛnfuraw ta ni k'a dira a di kura ma min ye Idrissa Bakari Jara Bakatiriki i k'a dɔn ale de ye INPS a directeur kura ye sɛbɛnnikɛla ko faamaw i k'a dɔn bɛnkɛrɛw kan n'i ye ko ta k'a lajɛ INPS u ka ɲɔgɔn ye question min bɛ Amidala ACI 2000 Bakatiriki k'a dɔn ayiwa min ye kɛnɛ in ye a sigira ye
sɛbɛnnikɛla ko min ye ɲɛmaaw ye ani kɔlɔsilikɛlaw Boubacar ka taa se i k'a dɔn ayiwa superviseurs ma ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ kɛnɛ kan mun de kun do dɛ Boubacar k'a dɔn kɔrɔma min ye Usumani Karimu Kulubali Boubacar i k'a dɔn NPS ale de kun y'a ɲɛmaa ye ɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ lafiyabɔ waati sera n'o ye retraite ye o tuma maakura min bɛ bila a nɔ na a ka ko ɲɛ jira a la ni ka ɲɛfɔli k'a ye Boubacar o kɛnɛ de kun do sɛbɛnnikɛla ko a ko Usumani Karimu Kulubali kɔrɔma Boubacar k'a dɔn a ye cɛsiri kɛ a ye wuli ka jɔ kɛ sabula INPS bɛ danga mina bi yele bɔlen do yanga barika bonyana Boubacar k'a dɔn a y'o dalilu a n'o baara kɛ kɛcogo min na a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maakura in ye o k'i bɔ yen gɛlɛya minnu bɛ yen ani wulikajɔ minnu bɛ yen ani kangarida minnu kan ka kɛ a ye nin bɛɛ fɔ a bɔ maakura in ye o de ye a k'i jija a k'a hakili sigi NPS ye cakɛda ye min fanga ka bon kosɛbɛ o k'i bɔ yen i k'a dɔn hakɛ ɲininaw n'o ye syndicats ye Boubacar k'a dɔn a kumana olu fana fɛ a n'olu ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo min bɛ se k'a to jamana mago bɛ NPS min na i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a y'a jira sa k'a fɔ jɔnkala ale bɛ Ala tanu san 40 ani kɔ foroba baara n'a fɔra ko lafiya bɔ ka na wɔyɔ ma kɛ gɛlɛya ma kɛ a ma fɔ k'i ye tiɲɛni kɛ Boubacar k'a dɔn o ye tanuniba ye kuran min n'o sigira sa n'o ye Dirisa Bakari Jara ye Jarakɛ ko a ko jɔnkala sɛbɛnfuraw ani yɔrɔ n b'a minɛ ka ɲɛ i nɔ na i ye min ni min fɔ n ye jɔnkala janna t'o la sabula INPS e y'a y'an ka bonya ka se hakɛ min na an fana n'an jija ni ka dɔ far'o kan Boubacar k'a dɔn foroba baara jɔnkala a bɛ nin de ko fɔ n'i ye dɔ kɛ e bɛ taa maa wɛrɛ fana bɛna fɔ i kɔ Boubacar ko an bɛ donni minɛ ko bi yɛlɛma kɔni kɛra min ɲɛ sɛbɛnfuraw ye ani yɔrɔ a lakile a y'a bɛɛ lajɛlen ta ka di kura in ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Maliko kɔnɔ a ka bi bɔli la tun kɛra Maliko an bɛ u fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako soir de Bamako Yusufu Konate nin y'a ka fasiri ye Yusufu ko min ye anw ka kiiribulon laban min bɛ yen n'an k'a ma ko Cour suprême a bolofara min bɛ yen n'a bɛ wele ko section des comptes de la Cour suprême o ɲɛma e ko a ma don kibaru tilamɔw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ wa a bɛ waati jan bɔ wele ka ani kulekan kun bɔ mɛn ka ɲɛsin politikitɔ ɲɛmɔgɔw ma hali n'a sɔrɔla politikitɔw bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'u da kolonci min ye waati min o tun bɛ baara la k'a minɛ san 2000 ka taa se 2018 ma nafolo min n'a tala ka di u ma i b'a ye k'a fɔ wele kun bila l'u ma o kana n'a gafe kelenna bɛɛ lajɛlen ye san bɛɛ lajɛlen n'a gafe a bɛɛ lajɛlen ka tɛrɛmɛ a kɔnɔna na wari in dila kun min kama yalima wari y'a di kun ɲɛ wa a donna da sira fɛ wa ɲininkali ninnu bɔla ka ɲɛsin parti politique ninnu ma nka n'i y'a lajɛ nafolo min n'a tala ka di u ma san 2000 fo ka taa se 2018 ma o tɛ san 18 ye o san 18 kɔnɔ o kɔrɔfɔw n'o jaabiw n'o sɛgɛsɛgɛli o de bɔla ka bɛn canjala ntɛnɛndon ka bɛn décembre kalo tile 29 ma san 2025 don kibaru tilamɔw ɲɛkɔrɔla la min ye section des comptes de la Cour suprême ye maa min n'a kumana o to a la o de ye Abdoulaye Esso ye fulakɛ a y'a jira k'a fɔ min ye se fɔ wari miliyari 24 ani miliyɔn 600 ani 24 o de kɔni t'a la nin furancɛ kɔnɔna na ni ka di politikitɔ ɲɛmaaw ma waasa o ka se k'o ka tɔndenw ni ka se k'u sɛbɛkɔrɔ kalan fanga labaarali ani jamana yɛrɛ kan ka mara ni hakilina ɲuman min ye nka n'i ye ko in lajɛ Abdoulaye Esso ka fɔ la a ko min ye san 2000 ka se san 2018 ma e ko k'olu sera k'o jaabiw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan wa min ye politikitɔ ɲɛmaaw ye olu y'a jira sa k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ka tɔn kɔni ci la sɛbɛnfura o ɲininkali man ka kɛ u la wa k'a bɛ san yiri ka bɔ bi olu t'a la ka se u ka jabalaw la n'o y'u ka siègew ye min ye Abdoulaye Esso ye a ko k'olu ye jɛkulu min sigi sen kan n'o ye sɛgɛsɛgɛli jɛkulu ye fulakɛ y'a jira sa k'a fɔ o sɛgɛsɛgɛli jɛkulu a kɔni a taara koko dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ n'o de ye barrière ye nanzarakan na n'o bɛ kɛ sababu ye baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman ka bisi basa don o la wa o kɛra sababu ye maa minnu don o hakili feerelen don n'a kɔni fɔra ko ka foroba nafolo ni k'a nɔbɔ hakilina n'o ye section des comptes de la Cour suprême ɲɛmaaw ye u bɛ hakilinaw yɛlɛma sanga n'a ka waati waasa min ye jamana nafolo ye a donna wo kɔnɔna na hali ni mɛnɛmɛnɛtigɛ don ɲɛ ka se ka sɔrɔ a la joona u kɔni u ye hakilinaw ni méthodologies ni ka o yɛlɛma o yɛlɛmalen kɔ u sela ka hakilina dɔw sɔrɔ n'o tɛ baara kunfɔlɔ kun kan ka boloda cogo min na o de ye ka taa politikitɔ ɲɛmaa ninnu sɔrɔ u jabaalaw la walima u yɛrɛ ka sɔn k'u bisimila u siso kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ nka o ɲɛfɔli kɛbaliya o kɛra sababu ye min ye section des comptes de la Cour suprême ye olu ka se k'u ka dɔnse yɛlɛma ni ka se ka jaabiw sɔrɔ sira wɛrɛw fɛ waasa min o bɛ fɛ
fɛlɛ kuraw de tigɛ o fɛlɛ kura ninnu dɛ min ye politique tɔn ɲɛmaaw ye hali n'a sɔrɔla ko caman bɛ u ma sɔn ka kuma bawo a jiral'u la k'a fɔ min ye politique tɔn 144 ye olu kɔni olu de nana n'u ka sɛbɛnfuraw ye o sɛbɛnfura minnu fana n'i y'o sɛbɛnkɔrɔ fɛsɛ jɔn ko ala min ye wulikajɔ caman ye ko caman bɛ yen k'a tilen tɛ a kɔnɔna na nka n'i y'a lajɛ fana i b'a ye Ablaye Sokafɔ la k'a fɔ ko min ye nin sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu ye u kɔni ye nin gafe minnu ni politique tɔn ɲɛmaa dɔw nana n'a ye u y'a ta ni k'a sɛbɛnkɔrɔ laraw ye u y'a lajɛ min ye k'a minɛ san 2000 ka se san 2023 ma u ka compte minnu n'u taara o kɔni bila ka bɛn ni exercice 2024 ye i b'a ye k'a fɔ min ye parti n'o ye politique tɔn ye 52 olu de kɔni taara ka t'u ka sɛbɛnfuraw ni ka t'u bila section de compte la Cour suprême na ka bɛn ni mars kalo tile 30 ye san 2025 ka taa sɔrɔla politique tɔn 144 olu de fana bɛ wuli ka jɔ la wa u ye wuli ka jɔ min kɛ u nana ni sɛbɛnfura minnu ye k'a sɛbɛnfura caman bɛ yen k'a kɔnɔ ko k'a dafan tɛ wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ caman fana bana ka na n'u ka sɛbɛnfura ye bawo nafolo min n'o ɲininkali b'a la ka kɛ u la o ɲininkali a bɛ taa wolo fɛn min na ko jɔn ko ala ko maa t'a fɛ ni ka o dankɛnɛmaya o taabolo min filɛ nin ye min ye Ablaye So ye section des comptes de la Cour suprême cɔ a la u kɔni u ye laɲini dɔ kɛ n'o ye recommandation ye u ko politique tɔn bɛ yen ni wele bilala i ma n'i ma se ka na ni sɛbɛnfura jɔlen ye minnu sela ka na ni sɛbɛnfura damadɔ ye ko jɔn k'ala olu t'a ka sɛgɛsɛgɛw nɔfɛ nka minnu bana ka na n'a ye dɛ olu kɔni ka récépissé ye k'a bɔsi ka b'u bolo ka politique tɔn ko a ka bɔ dalafɔli la k'a dabila pewu récépissé a bɛɛ ma ci de n'a ci la récépissé retraité récépissé o de kan ka kɛ a bɛ ci aw tɛ baara kɛ tugun nka sɛbɛnfura min dilen ma ministère de l'administration territoriale fɛ o sɛbɛnfura bɛ bɔsi la ka bila o kɔrɔ hali n'a fɔra don min politique tɔn a ye baara kɛ e da t'a la tugun n y'a faamu wa min ye Ablaye So ye a y'a jira fana section des comptes de la Cour suprême cɔ a la donc kibaru tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ politique tɔn caman de fana bɛ yen minnu gɛn tɛ ka sariya labato o ka tɔn sigili la o taabolo minnu fana filɛ nin ye k'u caman ka wele ko k'u sɛbɛnkɔrɔ ɲininka nafolo min n'a cɛla ka d'u ma ni dɔw ye dɔ sɔrɔ a la ka nɛɛmu u ka ɲɛfɔli k'a ko kan nin ko sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ Bamako kɔnɔ Yusu Konate a ka fasiri dun waatigi ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le fɔlɔ nin y'a boli ko siɲɛ 500 siɲɛ 60 ani siɲɛ 1 sɛbɛnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan n'i y'o mɛn bɛɛ a bɛ fɔ o de ma tubabukan na la rédaction Boubacar k'a dɔn Ngana Mamadi fo ko bilen don ko bilen n'a ye jamana sɔrɔ Boubacar k'a dɔn Ngana dɔw bɛ yen olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ min b'a to jamana a ningo bɛ lafiya Boubacar k'a dɔn jago a bɛ sɔrɔ ko fɔ nka maa min bɛ sɔrɔ kɛ n'a b'a tila ani mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ ko Ibrahima Kara Ɲara Boubacar Ibrahima Kara Ɲara ka tanu ni faso kɔnɔ Boubacar o ka kan sabula i k'a dɔn wali jamana mɔɔw y'a tanu u ɲɔgɔn daba dɔ kɛra awa Senegalikaw fɛ yen baarakɛla maa minnu bɛ so jɔ minnu ye maçon ye minnu n'u bɛ nɛgɛ baara kɛ minnu bɛ dingɛ sen minnu bɛ pɔnjɔ kɛ ale de kɛra gale Senegali faamaw y'a wele Ibrahima Kara Ɲara n'a sɔrɔla anw kun b'a fɛ k'a fɔ e ka kɛ Senegalika ye yalima o bi i bɛ sɔn ma wa a ko a ye n dɔn n ka maliyɛn ɲɛ la o tɛ n bali k'a dɛmɛ Boubacar k'a dɔn o de la u ye a bɔ bandiri ta k'u da disi la o ma mɛn Mali yɛrɛ n'o y'a wolo jamana ye Boubacar k'a dɔn Bamaden u laban nana tanuta k'a sɛgɛrɛ sabula a welela Boubacar k'a dɔn a n'a badenkɛ ayiwa min ye taji jago ye jamana bi gɛlɛya kɔnɔ tuma min Boubacar k'a dɔn u nana wuli ka jɔ babolo da min ye tajiko ye a bɛ nɔgɔ cogo min bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ o de la Ibrahima Kara Ɲara Boubacar fasiriba n'a y'a jira k'a fɔ farafinna worodugu yan fan in fɛ i k'a dɔn baarakɛla min don a kolo ka gɛlɛn Boubacar wa fonizire don sabula ale de bɛ ɲumanya kɛ k'a kana fɔ Boubacar k'a dɔn télévision t'a ye wa a ti kɛ i k'a dɔn caméraw ɲɛna n'o ye aw ye a kɛra o ye bi wa ne dɔrɔn anw yɛrɛ bɔ a la wa anw dɔrɔn de bɛ bɔ a kalama anw ye jeliw ye aw na min kɔni awɔ
na ka taa bilasira an kɔni bɛ bɔ a kala Bouakari dɔgɔtɔrɔso ɲininka o dɔgɔtɔrɔsoba ka dɔgɔ dugu in kɔnɔ min ye nin kamalen ye wari min ye jibondo ye walima ɲumanya ta k'olu sɛgɛrɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn o misiri ka dɔgɔ a ma ɲumanya ta ka min sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ɲɔgɔn na denmisɛnnin nin bɛ nin ɲumanya min da k'a kɛ yalima o ni tɔnni mankan wa sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ni nin ɲɔgɔn na cayara jamana o jamana na i kana se ka i k'a dɔn a hɛrɛ i k'a dɔn a b'i yɛrɛ kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na jamana wɛrɛ k'i wele ka t'i tanu Bouakari k'i k'a dɔn a bɛ bololabaara minnu kɛ ani a bɛ wa cakɛda baden minnu sigi Bouakari k'i k'a dɔn Mali dama tɛ koyi i k'a dɔn an dafɛ jamana in bɛɛ lajɛlen bara ka bɔ a nu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali i k'a dɔn jamana a ɲɛmaso k'a tanu a k'i k'a dɔn o fana kɛra ka da Senegalikaw ka tanuni kan sabula olu ye banderi belebele ni k'o ta k'u da disi la Ibrahima Karanja Bouakari k'i k'a dɔn cakɛda caman de sigilen don maa min b'i kini dun i k'a dɔn a ka tasa kɔnɔ an ka ca maa 2000 ye e bɛ kini dunnaw la wa ne tɛ baarakɛla nka ne kɔni ne y'a ka jeli ye an bɛɛ bɛ kini dun an n'o fana fara jamu kan o fara jamu kan Daba Tunkara Karanja Daba Tunkara Karanja Bamaden ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le forum kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara le forum an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant MH nin y'a ka fasiri ye a ko i bɔra ka Ibrahima Karanja min tan don sisan e ko ninnu ka du ma a bɛ se k'a fɔ e ko o jɔn tɛ ka kɛ guloma ye Mali ma wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Cheick Karanja ye o de ye Ibrahima Karanja o jɔni ye i jɔ san kan ka sɛbɛn ne ko i bɛ mun ta ɲini daminɛ na ala Cheick y'an dɔgɔnin de sa Cheick y'an dɔgɔnin de alu fana bɛ yen alu fana y'an dɔgɔnin de alu Karanja je suis de la famille ne ko nɛɛma bɛ fan o fan fɛ ne bɛ e y'o duden nkɛ kana siga naam min ye Cheick Karanja ye mon petit frère Petro Bama station o ɲɛmaa don Petro Bama in dɛ o tɔgɔ de dalen don an fa la Bama Karanja non sabali kay naam yafama Petro Bama ɲɛmaaba n'o ye a président directeur général ye Cheick Karanja n'i ko station m'a fɛ ka ji bɔ n ɲɛ na o cogo di e ka tiliko la wa musari t'an bolo yan ayi e ka kibaruya in kɛ n ko ji tun bɛna bɔ n ɲɛ na sɔɔni naam a bara ta an bɛ tɔ sa ye mun yafama ayi yafama yafa 2025 e y'o yafa ɲini i ka yafama i bɛ ka bonisi dilan ka bila yafama n y'a bila a bara ta kana to n ka dugawu k'i ye Ayisa e ka sabali naam e b'a dɔn e taalen 3e cabinet na ma sigi ten kana nin fɔ sa halala tɛ i bɛ taa i da i kɛrɛ ka ye halala tɛ nin kuma sugu ninnu bɔ a da a fɔ safurula ye baasi tɛ a fɔ safurula ye safurula ye naam a to n ka sɛbɛn kalan a kala vas-y Petro Bama PDG Cheick Karanja ale don wulikajɔ sabatila fɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ station ka se ka a bɔ taabolo kɔrɔ kan ka ninkura fiyɛ a la a fɔ Petro Bama station n'a kofɔla taji taayɔrɔ de kofɔla i ye ka Petro Bama bolofa bɛ o ta kan ka sabu kɛ min ye sugubulon mankanw ye o bɛ station ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa min ye bolimafɛnw koliyɔrɔ ye koliyɔrɔ kɔrɔ ka ninkura fiyɛ o fana na k'a kɛ kurakurani ye bɛɛ lajɛlen n'i nana ka don k'i ka taji ta n'a sɔrɔla mobili nɔgɔ walima bolimafɛn nɔgɔlen don ka sin ka i ɲɛsin station ma a fɔ min ye lavage ye ka taa bolimafɛn jɔ ye u k'a ko k'a jɛ ɲɛtugu ka yɛlɛ o baaraw bɛ boloda wa ko furancɛ fana kɔnɔna na ni kɔngɔ y'i sɔrɔ wali kɔngɔ mankan i bɛ sin ka don o ka mini marché ninnu dɔ kɔnɔna na waasa min ye dadumunifɛn ye k'i ka kɔngɔ walima i ka minɔgɔ ka sin k'o baasi ten wa n'i y'a lajɛ fɔlɔ an kun bɛ nin taabolo ninnu ye station belebele wɛrɛw de la dɔ bɛ tali kɛ Shell la ani Totali ka Petro Bama PDG ale ka hakili jagabɔ hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Cheick Karanja a ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ taji ko k'a kɛ bɛɛ lajɛlen ma sababa ye wa taji hakika o ka se ka sɔrɔ station kɔnɔna na a ka wulikajɔ ɲɛsinna o ma hali an ka sɔrɔdasiw ka taji ko min ye danaya ye o dala a kan n'o ye Cheick Karanja ye waasa min y'an ka sɔrɔdasiw ka taji ye taji dɔnna ka ca ka bɔ jamana kɔ ka
ka don a kɔnɔna na nka min ye Seumaro Karan yɛrɛ ye a ka baara a lakodɔnna wa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye o kɛra sabu ye novembre kalo tɛmɛnlen tile 26 san 2025 jɔnjɔn ka tani ka d'a ma n'a bɛ wele ko chevalier de l'ordre national n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o dilen ko a ma i b'a ye k'a fɔ a ma dɔ bɔ cɛsiri la cɛsirijala n'o kun ye kelen a ye dɔ fara a kan k'a kɛ 2 ye o kɛra sababu ye min ye a ka station ye halisa min ye a bɛ ɲini ka san yirika bɔ san 15 bɔɲɔgɔnko station Petro Bama a bɛ wuli ka jɔ la taji sanuman ka se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ k'u to u sigiyɔrɔw la station Petro Bama a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa min ye station Petro Bama ye 30 kɔ n'a ɲɔgɔnko i b'a ye k'a fɔ o de sara d'an bɛ faaba yɛrɛ kɔnɔna na ka taa se jamana marabolo wɛrɛw fan wɛrɛw ma wa n'i y'a lajɛ halisa min ye Petro Bama PDG ye i n'a fɔ i yɛrɛ datula la cogo min na n'o ye a kɔrɔkɛba ye Ibrahim Karan Yara ale kɔni a ka wuli ka jɔ min ye Trouel Dori o dila ma Sénégalikaw fɛ min kɔni n'o kɛra san 2025 kɔnɔna na Sénégali jamana kan k'a sabu kɛ u ka université min ye Sojo entreprise min b'a bolo n'an k'a ma ko Royal BTP o ka wuli ka jɔ dogon tɛ farafinna tile bi fɛ bolo kɔnɔna na o min ye o sugu bulon fana ye danaya ka se ka da Ibrahim Karan Yara kan n'o Seumaro Karan Yara kɔrɔkɛba ye a ka se ka o marché fana sɔrɔ n'o ye o sugu bulon ye a baara a sɔrɔli a bɔra a yɛrɛ ka timinadiya a n'a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la wa n'i y'a lajɛ min ye Sénégalikaw ka yɔrɔ min n'o b'a la ka jɔ n'o y'u ka sanayɛlɛ kalanso dɔ ye an k'a ma ko université de Tamba Sénégal oriental o kɔni o sugu bulon de ta la ka d'a ma a ka se ka o bɛɛ lajɛlen baara kɛ ni ka se ka a timɛ wa n'i y'a lajɛ dɛ i n'a fɔ i yɛrɛ datula la cogo min na novembre kalo tile 13 san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye Jala ye o tala ni ka o taara a disi la chevalier de l'ordre national maa bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ n y'a fɔ i ye kuma daminɛ kɔnɔ cogo min na min ye famille Karan Yara ye maa bɛ se k'a fɔ min ye anw ka jamana wagande ye donc ala a dulonman dɔ bɛ se ka kɛ Karan Yara lakaw olu ka denbaya ye ni ŋo sɛbɛ sɛbɛ mina y'a salo ka bɔ lɛnibana kɔnɔ MH a ka fasiri don Boubacar i bɔra ka dɔgɔnin min don a fɔ Seumaro joli bisi don wa réaliste fiye a fila y'ale kelen a bɛ Real la ayi Real de Madrid kɛ ayiwa n'o cira don o don kana taa wariko kuma fɔ a ye i tɛ foyi sɔrɔ e kɔni tɛ foyi fɛ wari ko wa min ye kɔrɔkɛ in ye n bɛna kuma kelen f'i ye k'i janto o la ni kɔrɔkɛ in ye ɲɔgɔn ye don o don kamalen dɔ b'o o nɔfɛ ko Laji n'a ko Laji b'i wele o wele ka di n'a ko Laji b'i wele baara banna ayiwa n'a kɔni ko Laji b'i kuma i fɛ ayi o kɔrɔ ko ne de bɛ to wele lamɛn ni maa tɛ taa o de ye ka problème ye i ka kɔrɔfɔ de y'o ye ne bɛ taa wele duman ninnu lamɛnli la i tɛ maa wele Bamaden ni i bɛ Laji ci ma n b'a a ta d'a ma a k'a bɔ ɲɔgɔn na ma deli la i jɔ a ka tezara premier min an bɛ sa Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant a bolo ko siɲɛ 600 760 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko YC Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ŋana a man ja jamana in kɔnɔ maa kelen tɛ ka kɛ jamana i k'a dɔn ayiwa a tigi ye walima ka kɛ jamana kelen gɛrɛdigɛ ye Boubacar Sidiki nka maa kelen bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kelen bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ Asimu Goyita a y'i bolo ɲɛsin Alfuseni Sanu ma ni k'a kɛ sɔrɔ minisiri ye Boubacar jaja Asimu Goyita a bɛ yeli kɛ yɔrɔ jan sabula nin bɔbɔkɛ in Boubacar Sidiki k'a dɔn a ye wariko ɲɛdɔn a ye wariko faamu Boubacar Sidiki k'a dɔn n'a tini ka kɛ suba ye wari ɲinini na ka bila jamana wali kɔnɔ Boubacar Sidiki an bɛ ka san joli joli bɔ mɔgɔw bɛ ɲinɛ o de kɔ Mali i k'a dɔn ba ɲumankɛw y'u bolo du kɔnɔ wari tɛ bɔ kɔ ka na bilen Boubacar Sidiki don kelen da kelen maa m'a mɛn ko jamana baarakɛlaw ka sara k'a jɔra walima foroba baara yɛrɛ bɛ taa ni hakilina minnu ye k'o jɔra Boubacar Sidiki k'a dɔn cɛ kelen dalen bɛ wo la k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ min ye Bɔbɔkɛ Pasa ye Bɔbɔkɛ Bile Aluseni Sanu Boubacar Sidiki k'a dɔn awɔ kuma min jamana yɛrɛ nana ye sa k'a
fɔ san 2024 kana bila bila a nana jateminɛ kɛ a dalen nani miiri wagati k'i k'a dɔn a jamana sanu bɔla minnu b'an ka jamana kɔnɔ ninnu fɛrɛlen don anw ma koyi wagati k'i k'a dɔn 1 plus 2 x plus x a nana nin jate ninnu bɔ a dalen wagati dugu jɛra dɔrɔn a y'a ɲɛnamaya sabula a nana ye k'a fɔ ninnu bara ka jamana in su a bɛ waati jan bɔ wagati o de la hakilila ka fara ɲɔgɔn ka jateminɛ ka kɛ wari bɛ se ka koro ni ka wari bɔsi ninnu na sabula bara k'an ka foroba sanu de ta ni ka taa feere k'u ka nafa sɔrɔ Mali yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ a la wagati kabini o yɔrɔ bɛɛ a y'i ɲɛ ŋɛɲɛ bɔ ka bamuru bɔ k'a da tubabu bilen wagati o kuma an ka sanu cɛ o cɛ magara a la n b'i fa n'o tɛ min ye nin ni ani nin n'a sɔn o de ma o kuma sanu in bɔta an bɛ jɛn n'a ye wagati k'i k'a dɔn nin kuma in fɔ tubabuw y'u bolo d'u kɔnɔ k'u munumunu an tɛ an bɛ Maliko ban an bɛ taa n'a ye jɛnsɛn naani tribunal la sanu ko kɔrɔtɔ ko tɛ o anw bi yan sanu in y'anw de a bɛ dingɛ kɔnɔ n'a bɛnna ma a fɔra a banna n'a ma ban ma u y'a ye wagati k'i k'a dɔn nkalon ni namara ani babali tɛ sanu bɔ a dabolo kan o yɔrɔ bɛɛ u bolibaatɔ nana ka na yafa deli an zɔnna wagati an zɔnna miliyari 300 fo miliyari 600 sefa wari wagati i b'a ye k'a fɔ o desina ka yuru tɛ an ka jamana wagande kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko k'i di min ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana sɔrɔba dɔ bɛ sanu na wagati nka ni sanu ka jateminɛ kun tɛ n'a ka wulikajɔ kun tɛ nin wari in sɔrɔli tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sabula tubabuw dalen don ni nafolo in kan u bɛ taa n'a ye sɛbɛnnikɛla ko n'o y'i bɔ a la yɛlɛma kura minnu donna i k'a dɔn sanu bɔli sariyaw la n'i y'a wari ta k'a lajɛ miliyari 1000 ani miliyari 22 sefa wari san o san wagati o ye warijɛ ye min ye Mali halala ye a bɛ bila an ka wande kɔnɔ Aluseni sanu bɔbɔkɛ bilen wagati k'i k'a dɔn n'a kɔni da mugan ka yɔrɔ min lajɛ wari bɛ bɔ yen ko ale a bɛ se ka da mugan de bɔbɔ mana kala sira ɲɛ dɛ miyanka mana kala sira ɲɛ wagati fasiriba ko a ko min ye sarakuraw ye ka wuli ka jɔ boloda o fana bɛ taa fara min kan i b'o dɔn wa Boubacar i k'a dɔn ɲinan sa bɛɛ min ye lɛnpo ani douanier ye olu ye baara min kɛ ka taa nin wari far'u kan Boubacar a ko i k'a dɔn Mali bɛ ja sɔɔni sɔɔni kɔni yarɔ an denmisɛnnin ma butɔ ka ayiwa 1000 bi ni 200 bi tɔmɔ sɔɔni i ka petini n'a f'i ye papa n ye nin dɔn ma bitigi da la ayiwa a natɔ don ala k'a kɛ Boubacar a ko i k'a dɔn wuli ka jɔ la maa minnu ye sanu dɛmɛ baara in fana na n'o ye l'impôt directeur ye min ye Amadou Fali Janka ka taa se a wa douane directeur kɔrɔ ma Amadou Konatɛ Boubacar ninnu kelen o kelen wari min bila jamana wagande kɔnɔ a ko i k'a dɔn o kɛra sababu ye an ka se bi ma bi fana de ka di kununko ye sabula dɔ bɛna fara jamana sɔrɔ kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tun wɛrɛ l'indépendant ne y'o bila Maliko n b'o ta Maliko min ye ka jɛ k'a sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye o ye rédaction de kuma bɛ fɛn min kan o de ye lakɔliso ko lakɔliso jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ kabi san 2012 n'o ye lakanabaliya ani jatigɛwale kɛbaaw ka wulikajɔ cɛjugu ka ɲɛsin anw ka jamana sigibaw ma k'a minɛ camancɛ bolo la ni ka taa kɔrɔnfɛla la jɛgɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ale kɔni ye gafe dɔ dilan kan n'an b'a wele ko rapport i y'a lajɛ a cogoya de ye ko éclaireur éducation Mali o y'a jira sa k'a fɔ min ye lakɔliso 2,320 olu de datugu bɛ ŋɛɲɛ kalan t'a la ka kɛ u kɔnɔ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔli lajɛ lakɔliden minnu bɛ n'olu fana tɔn bɛ kalan danya na n'u tɛ ka kalan sɔrɔ ka don kalanbulon kɔnɔna na o de ye lakɔliden 400 ani 69 ni 600 n'i y'a lajɛ lakɔlimɛtiri minnu fana bɛ n'olu tɛ ka don walan di nin lakɔliden ninnu fana ma o hakɛ bɛ t'i jɔ 16 ani 920 i jɔ dɛ mais qu'est-ce que Assimi veut sɛnɛkɛla kuraw sɔrɔlen filɛ lakɔliso fɔ fɔ datugulen don u k'u bɛ orienté sɛnɛ na avec les enseignants centre de formation professionnelle o ka ba de don u la mais non i bɛ dɔɔnin kalan dɔrɔn a bɛ bɔ ten ka sin ka baara bolo da n'o tɛ université ko an tɛmɛ n'a fɛ nafaba t'a la kalanjanba kɛ in nafa foyi t'a la sɛnɛkɛlaw de filɛ u ka foro bi ma médecine mɔgɔw fɔ dɛ parce que olu ta ye wajibi ye nka tɔ ninnu u ka kow surunya u ka foro bi ka foro bi nin kelen o kelen hectare 10 dan ka d'u ma ka tracteur d'u ma ka 5 millions d'u ma ayiwa foro filɛ nin
min ye gɛlɛya bɛ fa minnu fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye écloseur éducation Mali u da sela o fana ma u ko min ye Kidali marabolo mɛnna ka Tawudeni ani Tɔnbukutu ni Mɔti Douentza n'i ye olu ta k'u lajɛ 100 sara la bi 70 lakɔliw de datugu bɛ yen u ka ɲamɛ ni misiw d'u ma u ka bagan mara kɛ yɔrɔ minnu bɛ n'olu ka fisa dɔɔni dɔ bɛ tali kɛ marabolo sabanan kan n'o ye Sikaso région ye Kucala région fo ka taa se Kulukoro région ma 100 sara la 20 olu de kɔni maa bɛ se k'a fɔ o de datugulen don ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'u fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ académie minnu fana bɛ n'olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bɛ ko in na kosɛbɛ o de ye Douentza ni Kidali Menaka ani Tɛnɛnkun wa n'i y'a lajɛ fana min ye écloseur éducation Mali ye kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin hakilina minnu filɛ nin ye a dikun de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka kungilenna dɔ sɔrɔ kalanko la jamana den minnu bɛ yen n'olu ni walan ka kan n'u ka hakɛ fana don lakɔlimɛtiri minnu bila an bɛ ka taa nin kalanso ninnu kɔnɔna na yɔrɔ kofɔlen ninnu n'o ye marabolo kofɔlen ninnu ye u kan ka bila kana minɛn kɔnɔ walima fɛɛrɛ kura min kan ka tigɛ u ye o fɛɛrɛw ka tigɛ joona nin ko sɛbɛnna salo ka bɔ Mali ko kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn ka fasiri don Basiriki waati n'a ka waati ma se bi taa an b'a bila yan Bouakari k'a da kanuba ani lapasaba bɛɛ lajɛlen tulo kan min y'an ka partenaires ye ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Basiriki k'a dɔn an bɛ sanbɛ foli ta k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛn san 2025 Bouakari i k'a dɔn min ye a kunnafoni laban ye o kun ye bi ye sabula bi ye 31 décembre 2025 Bouakari ni Ala ni kira sɔnna sa ntɛnɛn i k'a dɔn an na ye kɛnɛ kan min kɔni ye ayiwa 2026 Bouakari k'a dɔn o gafe fɔlɔ k'o fana lakali maa minnu b'an dɛmɛ maa minnu b'an lapasa maa minnu min'u ka publicité d'an ma radio jɛkafɔ a ɲɛmaaso to a la ani ayiwa nin baarakɛbolo in nin bolofara n'o ye gafe ye maa minnu ni maa minnu b'a kɛ i k'a dɔn sɛbɛ kɛlɛbaw ka taa se i k'a dɔn a techniciens ma an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ fana ka dugawu k'an ye surtout les partenaires Bouakari surtout les partenaires parce que radio libre ni commercial do a tɛ se ka kɛ foyi ye minnu bɛ danaya da an kan kana publicité d'an ma an ka foli b'u bɛɛ ye bi ta an b'a ɲɔni yan min ye Hamɛdi Jakite ale tun bɛ ayiwa jaw la Jameson control denmisɛnninw ni ka ma ale sɔni dalen kun don fiɲɛ tulukala kan e ni ne fila an di fara wa an di ɲɛ wa salam